Bitarata me kalo kile woro samba fla ani mgwanduru amunu sokolenu malikuna fon na shu ani kile anga foli ba bela jele au bismillah malikuna fon konnana bamanaka kuna foni keneka Kunafoni daminena kunu tene dombe kalo kile duru samba fla ani mgwanduru anga chama chafanga nyemogo general la d'armée Assimi Goïta ale bola ka uka la dala drapeau yele were koni ke kunu pale konnana inoni aka marabulu mawi drapeau yele were koni temene ko fe ayre koni bola ka Congo ministre des affaires sociales de la solidarité et de l'action humanitaire madame Irène Marie Cécile ka ale bisimla ni alebe anga faba konnana kabi avril kalo kile bisabani ayre koni na kumbaye wala sakana anga bara ko chugado ni aka kuma konnana ni ayira ka fo anga bara nunu ulu yere koni ke chugajala ani anga faranyogonga o okum de konnala ayira ka fo ayire konnana ni gafe mini o yere koni bola uga jamana nyamogo yoro ni anana odi anga chama chafanga nyamogo ma general d'armée Assimi Goïta alisa ameto anga fanga tiglama ka kuna fonya konnana general de division Abdoulaye Maïga anga premier ministre ale fene bola ka la de la drapeau yele kelen ko oke primature konnana ni aka marabulu mawi mi yere koni kani anga jamana nyema chama kumeno inafo anga finitikila ka ulu chama kumbeni kenenka Kasangani kiri kunkanko Isiaka Tambura ale bola ka kunafonia jense ameta communicati la aidala ka fo femira koni communicati ale procureur Touré nyogon famia balia o ere koni temena ale ni jijumso doni nyogon chemi konnana ni aidala ka fo femira koni ni jijumso ye ale bola ka plainte ko o ere koni do procureur Touré tokola kasangani nyogon famia balia ani aka kuma konnana ko aira ka fo magali do ere koni kala afalla minu ni olumake afelai o temene ko fe femira koni procureur Touré ale ere koni ka secrétaire fo kata se aka garde corps kuna fonyo olu ere koni bola ka ira ka fo ko olu fenetala kata plainte ko o ere koni doni musola kan tokola procureur général ale feno ka sangani nyoko famia balia ale ni kuma jugu fo kata se bugolu ere koni ma amena santé ale kuna fono konnana ame wakati mina ina fotisa no airala ka fo femere koni sage femme olu yere koni dogale no ko sebe anga marabolo konnana o okum de la sage femme nyama o ka sangani u yere koni togola do u yere koni bola ka wele ko obla anga la kana tikla ma makerenkere yala anga fanga tikla ma wala sa u yere koni bese ka ma chama ta sage femme yala chogamna ka sababu yake waira ka fo femere koni sage femme olu dogale no ko sebe anga marabolo konnana ameta anga ba maliba ale marabolo folola kay ka olu feno kabi jumado mekalo kle fla fakata do sibiri la mekalo kle saba femire kone kaye ale ka militaire Mamadou Lamine Dramé mawe kerenkerani ala u ka musola ka mununi olu cheto la fasokula ale ni ala la jarabi mamunu soro olu yere kone bola ka deme ba soro ka bo Zaka Foundation of America yoro waira ka fo deme yere kone beta ay soro kiti keme saba nyogon kola mi konnana nu waira ka fo malo sukuro tulu ale ni femseni chama o ere koni tumbe ala Zaka Foundation of America uganyama we ayira ka fo u ere koni be kan deme ndukumi kama wala sani ma ko fota nunu u ere koni be sega u ere koni deme chugamina mamunu ere koni bola ka deme soro u bola ka fudi anita siblake kanyashi Zaka Foundation of America ma akani wale yaina ameta kuchala commissariat de police airala ka fo ulu yere koni ma bola ka wuli ka joba ke avril kalo klimuka ani woro samba fla ani mukanduru uka kuna fone konnana airala ka fo ubola ku tigeda mafla nyoko ko ka shifina ka mafla ni u aira ka fo kelen shibeta aire so samuka ani woro la kelen to u aira ka fo ale shibeta aire so samuka ani nanina u aira ka fo femiere koni ni shifina ka mafla ni ulu yere koni ka bara benenu shweni ne makado ma kan ko bola fonta o okum de nana waira ka fo ku uyere koni tola uga shwen na sa fo kata se bangi ale nyema do makata do uga soko bola fonction min kon nana nini ma ko fotan uyere koni bola ka bulika jo sikitinga ka ikunda commissariat ka femere koni commissariat ma ka bulika jo o kera sababu ye ka to uyere koni bola ka tikedani mafla nunuka ka to ushi soko uyere koni fie kamara ma fen chama ko uyere koni soro ufeno femere koni telewi kata ushiso ka olu fie kata soro femiseni chama o ere kon beno ina fo femi ere kon tele samusune fo kata se ventilo ere kon ma ani mine miseni chama waira ka fo u ka kuna fone o kon nana ko ni ma ko fota nunu ku u ere kon kunye doni fere ni mine nunu ga ame wakati mina ina fo sisano u ere kon be ku chala commissariat ma o ka boluka
Ameta Tombouctou kerenkerenya la Tombouctou marabolo mbeno ni ale bebele ko gosi abe wakati dama do nyogon ko bo ayira la ka fo fem yere ko ni bingan wale tigla mawye ulu bola kata orange mauka anteni ko o jeni ni marabolo ko fotain kon nana ayira la ka fo sibiri do me kalo kle sabasamba fla ani mukan duru uklala tukuni ka do ni marabolo ko fotain kon nana kerenkerenya la uka marabolo misonu yere kon na ka wuli ka jo yere ko ni sigisenga fem yere ko ni marabolo miseni dugudonwi ka ulu bege ka bo uka dugu kon nana ayira la ka fo ni dugude nunu sa u yere kwani kamana galeno ko sebe ka sababu yake u yere kwani bala kala nyunu yere kwani ke wala sa u yere be se ka bati ke chomi ka u kunda mokti ale marabolo kan o okum de konna na u yere kwani bala ka wele ko u yere kwani bla angala kana tikila mama wala sa u be se ka fere soro chugamina ka sababu yake u ayira ka fo fem yere kwani bingan wale tikila mawe u yere kwani klala tukuni ka wuli ka jo sigisinga ku unyashi u ka transporteru mamunu yere kwani be minon takata yorola ka dankarika o bela jelena ni marabolo ko foten konna na kon bala ka wele bla angala kana tigla mama wala sa u yere kon be se ga fere soro sojo kembe kirini woye ba maliba ale konna la me domina ina fobi tungarage munu sigile me jamana ko ka nubu ka war blakana ko ka sojo we nate jo ajo togola hamini joro bana aula ka sawbiya ke jawano service nana aula fiali kama jawano service ale konna la ingénieur be géométre fene be no ka kalanke ka diplôme ni ka soro ka klaka abarake jawano service mawdo ingénieur bu fe no munu be u ka terrain papier u ka ulu vérifier munu be étude de sol ke and conception du plan o bela jele me jawano service ale konna la ka wardi ki ka sojo dondoni jawano service boke i ka sojo li damine i ma se ka ba jawano service be atol la ba iye oni banki sawabe partenariat la ibe juruta banki fe ki ka sojo dondoni jawano service ale fe geleya o bana tungarange ukang ala ni jawano service ale sawabuya hamini joro koni o bana ka jawano service ale tuino i ma be kuna funa were la nega juru sira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina mi demba ya kele so kele kush apinaisa ale kushiye kushi mini anana demasa ulu lafiali kama kush apinaisa akamaga wani ado idena fiye koni doro fene be ala ni ado dena deme nisondia kosobe ka sababu yake farikolo oye lafiya soro kush apinaisa nya don dena ko ay nyegene bora kushi fe o te kushi apinaisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te kushi apinaisi de masaw ay kushi apinaisi sa akwa galombonda aw mamunu be no ko aw mogo be akamyon fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masurunyala nega juru sira 90 38 54 64 walma 65 66 58 58 kushi apinaisa demasaw lafiya ameta ko kan kibaru la kerenkerenya la Côte d'Ivoire keleyani o yere koni la jarabi jugman bay ayra la ka fo Côte d'Ivoire jamana na musula ka do ale yere koni nga keleya danteme ko jugu o yere koni kala sababu ye ka ale la se finitiki la ka ulu yere koni ma ayra la ka fo Côte d'Ivoire finitiki la ka munun be no ulu ka bara be no bololo kun kan koma ulu yere koni bola ka tige dani musula kan ka wa ayra ka fo fami yere koni musula kan ye ayre koni ka bara de ka message ko o yere koni chi musula ka do were ma ni aga kuma konnana ni aba ka fo musula kan ni oni ale chebe nyogo fe ayere koni be bagabagali kan ani ka kuma chejugo ko ere koni chi ni musula kan ma wa ira ka fo ayere koni ngakele ayere koni warala dondola mi yere koni kala sababu ka to abilla ka ikunda ni musula kan ka soka ka tani musula kan ka abulla fon bela jelen halaki mi konnana ni kuna fo ne ya ira ka fo musula kan ere koni willa ka abeta dama ka si seben ko ere koni do la kana tigla ma ka boloka ko ere koni tatola ino ka aklala tukuni ka message ko ochini musula kan ka ira ka fo ko ayre ko ni mi ke musula kaina ko udwala ko ni ayre ko ni asoro shenwere ko aba afaka mi yere ko ni bagabagali kan chajugo ani kuma chajugo o kum de kon nana musula kan yere ko ni tala kata adama kasi were ko kala kana tigla monyo ubola ka tigeda ke ni musula kan ka sangani aka wale ya chajugo o kum de kon nana ayra la ka fo fe mi yere ko ni musula kan ye ayre ko ni ba adama che kuma ina fio ka sababu yake aka kelea uri ko ni warala ka ke ni danteme wale jugunyi ameta Nigeria
tɛnɛdon bɛ kalo tile 5 san 2025 u ka eta borno ale yɛrɛ kɔni gouverneur bɔla ka bɔna o yɛrɛ kɔni kɛ u ka kan de déplacer belebeleba ale kɔnɔna na min na ni a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna ni kan belebeleba ye ale yɛrɛ kɔni datugu donna a nata u la o y'a yira k'a fɔ ni kan yɛrɛ kɔni datuguli kuma o yɛrɛ kɔni kun fɔla kabi san 2021 kɔnɔna na min yɛrɛ la ni u y'a yira k'a fɔ maa 100 sara la 80 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ bɛnnen no ni kan ye ale kɔnɔna ma ni a kan yɛrɛ kɔni falen no dɛbɛdɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bala ka ni kunnafoniya ye jɛnsɛn waati min na o yɛrɛ kɔni b'a sɔrɔ sa fɛn min yɛrɛ kɔni lakanabaliya o yɛrɛ kɔni carilen no ni marabolo kofɔta ye ale kɔnɔna na. Pape François ni ale tun ye chrétien diinɛ maaw ka ɲɛmaaba ye ni église catholique ɲɛma kununi daba masa ka wele samlama an bɛ ala deli badanɛma ala ka o di a ma a yirala k'a fɔ walasa ka ale yɛrɛ kɔni nɔnɔ bila sa o yɛrɛ kɔni baaraw bɛnnen no araba ma mɛ k'ale tile 7 san 2025 o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ chrétien diinɛ ɲɛma maa 5 ɲɔgɔn kɔ minnu bɔla farafin jamana na olu yɛrɛ kɔni yelen no olu ma ko fɔta ninnu na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Ameriki Pifo Didi ni ale dɔnnen no P Didi de la ni ale ka baara bɛnnen no dɔnkilida ko ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni musique ko kunkanko ye homme d'affaires et producteur do a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ka kiru dayɛlɛla kunu tɛnɛdon mɛ kalo tile 5 san 2025 ni a si yɛrɛ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ san 55 ɲɔgɔn kɔ la o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni cɛlakan ye ale yɛrɛ kɔni minɛnen no ka sababuya kɛ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale cɛjugu ko o yɛrɛ kɔni ta ka maa dɔw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛnimusoya o yɛrɛ kɔni sira kan min kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ maa caman o yɛrɛ kɔni tala plainte don ni cɛ kofɔtan ye ale contre la ka sababuya kɛ a yɛrɛ kɔni ye bingani wale cɛjugu ta ka maa caman o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ cɛnimusoya ale sira kan ni a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bolila ni dɔw ye ka taa cɛnimusoya cɛjugu ko o ta ka a ɲɛsin olu ma kofɔta ninnu ma o hukumu de kɔnɔna na a ka kiri o yɛrɛ kɔni dayɛlɛla kunu tɛnɛndon mɛ kalo tile 5 san 2025 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ an kɔkɔrɔma donbagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Janwando service ni olu ka baara bɛnnen no terrain ɲuman olu de bɔli ma ale ni so jɔko ɲuman terrain bɛ Janwando service ma bolo cɛkɛni na u ka gendarmerie ale cité kɛrɛfɛ min yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari 500,000 ani 100,000 ɲɔgɔn kɔ la terrain b'u u bolo Banankɔrɔnikaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ min fɛnɛ sɔngɔ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari 500,000 ani 100,000 ɲɔgɔn kɔ la Janwando service a ka terrain dɔw yɛrɛ kɔni bɛ senu ale fɛnɛ marabolo kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari 7,000,000 ani 100,000 ɲɔgɔn kɔ la ni e maa i bɛ fɛ ka lafiya sɔrɔ terrain ko kunkanko la ni tɛ fɛ ka kuma caman kɛ terrain ko kunkanko la ani sojɔ ko kunkanko i ma don Janwando service la Apinaisi foli belebeleba b'u ye olu fɛnɛ ye an ka kunnafoni kɔkɔrɔma donbagaw ye olu ka baara bɛnnen no kusi ɲuman olu de feereli ma kusi min n'i b'a dɔn i den na k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ sɔrɔ a la olu nalen no walasa ka denbaw ale ni musolakaw ka olu de lafiya an ka foli belebeleba bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na